Kayira k'a fɔ ka jɛmukan min n'a bɛ sigi aw ye laadala jɛmukan don kunnafoni sɛbɛnw lakalili de don limanaw min bɛ sigi aw ye don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye ka se a kanɲɛ 10 ma sanga 30 kɔnɔna la an b'a lajɛ gafe ninnu ka se ka kɔnɔ kuma lakali aw ye jɛka baara don ne yɛrɛ tɔgɔ Amadu Jalo ni tɔman bɛ kumaso kɔnɔ yan Tolo i ni sɔgɔma Amadu Jalo i ni sɔgɔma kɔri baasi t'i la tɔɔrɔ si tɛ n na ka kɛnɛ alhamdulila an b'a ayiwa min ye fan dɔ fɛ Musa Sanogo ale bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ la kosɛbɛ k'an bila jabarani sanfɛ o ye maa damadɔ ka baara ye Lamini Kulubali Augustin Isufu Sangare kosɛbɛ ka taa se Sulfikɛ ma Musa Hayidara ale don ma ɲinɛ maa kɔ kɔnɔ cogo si la ayiwa Tolo n'hakili la nɛgɛ kanɲɛ 9 tɛmɛna sanga 39 ye o don o b'a sɔrɔ waati taara kosɛbɛ an ka don gafew kɔnɔ awɔ o y'an sigi kun ye n'an donna gafew kɔnɔ e ko an t'a daminɛ bi ni indépendant ye de indépendant ale da bɛ min ye référendum ko kuma in yɛrɛ de la koyi a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ n'a fɔ référendum ko kuma ko kibaruya dɔ bɛna sɔrɔ a la bi koyi bi référendum bɔli a dɔgɔ kɔrɔ o de kuma bɛ yan ministre min n'a bɛ an ka mara cɛman bɔli kunna colonel Abdoulaye Maïga awɔ colonel Abdoulaye Maïga ministre in ko a na kɛ ani kunnafonidilaw na ɲɔgɔn ye bi juma kosɛbɛ Tolo dɔwɛrɛ tɛ dɛ ko min bɛ tali kɛ jamana kɔnɔna la a bɛ n'a fɔ waati minnu dira kosɛbɛ ayiwa baara ka kɛ ni o ye n'o ye chronogramme ye awɔ a bɛ n'a fɔ baara ninnu tɛ ka waatiw sɔrɔ o bɛ k'u waatiw jɛ kosɛbɛ waati min bɛ ka fɔ a la awɔ Tolo ni i b'a sɔrɔ u bɛ ni waati min fɔra la i b'a sɔrɔ u bɛ tɛmɛ o kan walima u bɛ janya walima u bɛ surunya kosɛbɛ kunnafoni min n'o o balila ka poyi ka bɔ minisiriso in na cabinet in kɔnɔna la Tolo o de y'a jira k'a fɔ ko kalata min bɛ yen n'o bɛ labɛn na sisan awɔ a yira k'a fɔ colonel Abdoulaye Maïga bi k'an na kunnafonidilaw wele ayiwa ka diɲɛma ladɔnniya kosɛbɛ k'a fɔ min ye ka kuma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kibaruya minnu bɛ jamana kɔnɔna la sisan awɔ ayiwa k'i da don o la a dɔ bɛ tali kɛ mun na référendum bɔli a dɔgɔ kɔrɔ o kuma bɛ sɔn ka kɛ ayiwa yɔrɔ nin waati in na baara kura dɔw bolo dara kosɛbɛ y'an ka jamana tilatilali sigidaw ka dɔ fara dɔ kan kosɛbɛ ka dɔ bɔ dɔ la n'u kama organisation territoriale awɔ ani carte d'identité nationale biométrique ko kuma min fana bɛ senna nin kosɛbɛ Tolo ni fɛn damadɔ bɛ yen ayiwa baara ninnu ma se ka a ma laban fɔlɔ a bɛ senna n'i y'a lajɛ nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn de ye kosɛbɛ colonel Abdoulaye Maïga bɛ sɔn ka taa i da don kuma minnu na awɔ n'i y'a lajɛ fana ko yɔrɔ ni nin baara bɛɛ kɛra jamana ka se ka segin a yɛrɛ ma kalataw ka se ka boloda kosɛbɛ ani jamana tɔw ka se ka bɛn kelen ma kosɛbɛ an ka se ka ye kɛnɛw kan awɔ o de laɲini bɛ yen kosɛbɛ nka Tolo ni si tɛna se ka kɛ ni ayiwa layidu minnu taara jamana ɲɛmɔgɔw fɛ chronogramme ka se ka lawaleya awɔ Tolo kabi juin kalo la san 2022 yɔrɔ yɛlɛmaniw bolodara an ka jamana kɔnɔna la yan kosɛbɛ n'i y'a lajɛ autorité indépendante de gestion des élections o don ale kun kan ka sigi waati min na ale ma sigi a sigi waati min ye n'i y'a lajɛ an ka marabolow fana n'o ye communes ni cercles ni régions ye kosɛbɛ dɔ fana farala o hakɛw kan awɔ min ye hali jɛkulu min bɛ yen ni o kan ka kalata boloda n'u kama collège électoral yɔrɔ kabi février kalo tɛmɛnen san 2023 min filɛ n'an filɛ la nin ye kosɛbɛ o daminɛ awɔ collège électoral kun kan ka wele o don k'a sigi Tolo kalata minnu kan ka boloda a ka se ka ɲininka a la kosɛbɛ nka a yira k'a fɔ collège ma wele Tolo o bɛɛ ye majɛ ye o don jateminɛnikɛla minnu bɛ yen olu bɛ politiki bunakun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la coalition pour l'observation citoyenne des élections au Mali n'u kama COSEM COSEM na ale yɛrɛ bɔra ka ɲɛfɔli kɛ a ko kalata ninnu ayiwa ko a bɔli dɔgɔkɔrɔ ko a dara kɛnɛ kan sa kosɛbɛ o de kuma filɛ nin ye tan o de misali dalen filɛ nin kɛnɛ kan Tolo n'i y'a lajɛ ko bi an bɛ waati min ko sisan ayiwa ministre Abdoulaye Maïga bi kɔni a makɔnɔnen don kosɛbɛ sabu diɲɛmana sigi ka a makɔnɔ ayiwa référendum min n'o bolodalen bɛ a tɛ dɔgɔkun 3 yɛrɛ bɔ mars kalo in tile 19 a bolodalen bɛ ka bila o de la kosɛbɛ kalata min bɛ yen na jamanadenw bɛna wele k'u ɲininka u sɔnna ayiwa sariya sunba kura min na a dira jamanakuntigi ma n'u sɔnna a ma walima n'u ma sɔn a ma kosɛbɛ ko a kuma a bɛ sɔn ka bɔ a dɔgɔ kɔrɔ dɛ o de ye kuma yɛrɛ ye kosɛbɛ ayiwa l'indépendant de ni kuma fɔ Tolo
ni indépendant o fɔ an bɛ bɔ indépendant kɔnɔ sa kɛ an b'a ɲɛsin min ye l'essor ma n'o ye faso ka gafe ale da bɛ kuma la a yira k'a fɔ ko camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ président Assimi Goïta k'a bɛna fɔ ko chef d'état major min bɛ Niger ko a y'o bisimila. Ka se ka jamana fila in n'o ye Niger ni Mali ye u ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma olu ka se ka dɔ fara u ka fangaw ka bamancɛ wale kɛlɛli la Niger ni Mali cɛ n'i y'a lajɛ jamana fila in ye sigiɲɔgɔn jamanaw de ye n'i y'a lajɛ kilomètre 821 ɲɔgɔn na o de bɛ Mali ni Niger cɛ an ka dancɛw la k'a fɔ sigiɲɔgɔn jamana fila min filɛ nin yɔrɔ ni jamana fila in bɛɛ lajɛlen ye jamanaw ye bamanciw kɛmɛ k'u ka ɲaga da jamana ninnu furancɛw la a fɔ min ma ko zone des 3 frontières Mali Burkina ani Niger ko Niger sɔmin bɛ bi ko wuli bɛ ka Mali sɛgɛrɛ u ka finitigiw ka ɲɛmaaba chef d'état major général des armées du Niger général Modi Salifou kunungo ko ale bisimilala colonel Assimi Goïta fɛ bisimilalen bɛ don hukumu kɔnɔna la tolo kuma min bɔra u da cɛ yɛrɛ tilalen a ye min fɔ a ko B tolo maa kelen fanga tɛ se ko la dɛ cogo si la Niger ko ale nana Mali sɛgɛrɛ hali n'a sɔrɔla u bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu min kɔnɔ n'o ye G5 Sahel ye yɔrɔ Mali fosi ka bɔ o la nka nin si ma to G5 Sahel jamana tɔw k'u den ka Mali sɛgɛrɛ k'a fɔ ayiwa Mali aw kɔni aw bɛ ka aw ka finitigiw u bɛ ka sanayɛlɛ min kɛ n'o ye montée en puissance ye a ka kan an k'an tɛgɛ di aw ma Niger jamana sɔmin bɛ o de la bi na kɛ u ka jamana kuntigi Mohamed Bazoum a ye nin ciden ci tolo a ka nani na kun b'a la dɛ sabu Mali bɛ lahalaya min na bi Mali jamana bɛ ka wulikajɔ min kɛ ka se ka dugukolo lakana n'a ma ɲɛ k'a fɔ anw ye bamanciw gɛn taayɔrɔ wɛrɛ tɛna y'u la an kɛrɛfɛ jamanaw u bɛ taa yen nɔ de Niger jamana ko a bɛ na ka na fara Mali kan ka se ka a lajɛ bɛn ni basigi bɛ se ka na cogo min na bɛɛ lajɛlen jɛ jugu n'o ye bamaci ninnu ye o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na o de ye kuma yɛrɛ ye l'essor de nin fɔ n'an bɔra l'essor kɔnɔ an b'a ɲɛsin soir de Bamako ma kɛ ale da bɛ bi min ye terrain wulili ko kuma la a yira k'a fɔ ko terrain wuli okumu kɔnɔna la sa ko ministre k'a bɛna fɔ ko ale ka babali waleyaw tolo ministre in kuma de bɔra da maa tɛ se ka kalaturu min ka ɲininkali de don dɛ n'a sɔrɔla soir de Bamako ka ɲininkali la a ko ministre madame Madina Sissoko ale don tolo a fɔra maa min kɔ n'o ye Baba Mulayi ye o ye kɔni ye dunu ni bala ta terrainko la yan nka tolo tamaminɛ sisi ma bɔ o kɛra madame Dambele Madina Sissoko a fana a bɛ fɛ k'i sen da Baba Mulayi de sen da nɔ na wa soir de Bamako ka kuma de don a ko n'i y'a lajɛ ninnu bɛ ye nin ministère in kɛ ka tɛmɛ min ye madame Dambele Madina Sissoko ye a ko u kɛmɛ ka ciden dɔ wuli bi ko kabi kunungo yɛrɛ sɔgɔmada fɛ ka bɔ Bamako gare ferroviaire la u bɛ terrain kunkolo dɔ kɔnɔ n'u kama ko locomotive CC 2207 o bɛ bɔ Bamako yan fo Kayi u mana tɛmɛ sira o sira la u mana se gare o gare ma o b'u jɔ yen nɔ ka maaw kunnafoni k'a f'u ɲɛna ayiwa a ye wuli ka bɔ sira la a ye yɔrɔw labɛn a ye siraw labɛn terrain kɔni bɛna wuli k'a jɔ soir de Bamako y'a yira k'a fɔ nin kɔni kuma ni cɛɲi don kuma ni cɛɲi don nka ko tolo kisɛ bɛ kuma in na wa ayiwa a ɲininkali kan ka kɛ n'i y'a lajɛ Dakar ni Bamako cɛ tolo nin kuma fɔra a mɛnna fanga min tɛmɛna nin n'o ye Ibrahim Bokar Keita ala ma hinɛna ale ka fanga ministre min bɛ yen n'o ye Mulayi Ahmed Boubacar ye yɔrɔ ale ka waati la ale yɛrɛ donna terrain kunkolo kɔnɔ ka bɔ Bamako yan ka taa fo Kayi an tɛgɛrɛ b'a fɔ a waati tɛgɛrɛ fɔra ye dɛ ko a taara hali Afrique du Sud k'a fɔ ko terrain kunkolo kura dɔw bɛ yen k'olu kan ka na hali an filɛ yɔrɔ min na tolo o terrain kunkolo ma ye a ma ye o tɛ kelen a bɛ sira la a ma na fɔlɔ min ye madame le ministre ye n'o ye Madina Sissoko ye ko madame Madina Sissoko kunungo tolo a fana nisɔndiyalenba tun bɛ terrain gare la kunun k'u ye terrain kunkolo wuli ka ciden dɔw don a kɔnɔna la olu ka se ka sira lajɛ gare fɛn fɛn bɛ yen nɔ tolo ka se ka ɲɛfɔli kɛw ye ka kunnafoni d'u ma k'u labɛn ko terrain bɛna wuli tolo nin kuma ma fɔ wa soir de Bamako y'a yira k'a fɔ ɲininkali damadɔ bɛ ale fana fɛ k'o kɛ ɲininkali ye mun ye Mali nafolo b'a bolo ka nin baara kɛ wa walima Mali jamana a labɛnnen bɛ wa ka nin baara kɛ wa a bɛ ɲininkali kun bɔ n'i y'a lajɛ tolo ɲininkali kun jumɛn b'a la
e ka sira lajɛ terrain sira k'a daminɛ Bamako yan fo Kayi tolo sɔrɔbatigiw sɔrɔ bosobaw kɛmɛ ka fan bɛɛ kɛ sow ye ko o sow cili tolo o ye ko ye ko min n'a ka gɛlɛn wa fana maa minnu bɛ ni ayiwa terrain olu sigin bɛ terrain sira ninnu da la tolo a fɔra k'a fɔ k'u ka wuli ka bɔ yen a mɛnna hali sisan olu kɔni kɛmɛ k'u ɲɛ tugu o ko la Suwadi Bamako y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ wulila ka t'u ɲɛ da a yɔrɔ kan i tɛ se ka taa a yɔrɔ la k'a fɔ k'i bɛ se ka maa wuli ka bɔ nin yɔrɔ in na k'a bɛ kɛ ja la tolo nin bɛɛ dun ye gɛlɛya de ye n'a fɔra k'a fɔ ko ayiwa minisiri kɛmɛ ka tɛgɛrɛ fɔ bi ko terrain bɛna wuli nin baaraw dun b'a ɲɛ dɛ n'i y'a lajɛ hali dugu damadɔ bɛ yen Kati ni Bafula bɛ dugu kɔnɔna la yɔrɔ olu fana kun jigi dan bɛ nin ko in kan nka bi bi in na tolo terrain ko kuma bɛ fɔ olu kɔni b'u sigi k'a lajɛ de olu b'a lajɛ de n'a kɛra waati min na olu na a ko minɛ ba la nka terrain ko kuma bɛ fɔ n'a ma wuli k'a jɔ tolo olu tɛ kala turu a ko kan siga t'a la ko n'i y'a lajɛ Kayi bi bi in na maa dɔ yɛrɛ sɔrɔla Kayi ka den dɔ ale y'a yira k'a fɔ ko minisiri ka nin kuma in ko bluff de don bluff o tɛ n ti kala turu a la ko bluff don ayiwa ko fɛn min don ko kuma kɔni don kuma forokolangolo de don a tɛ se ka kɛ k'a fɔ i bɛ se ka taa la ko terrain bɛ wuli nin cogoya la k'a sɔrɔ a fɔra minisiri min kɔ n'o ye Baba Mulayi ye o y'a kɛ nin cogoya de la hali sisan an filɛ o gɛlɛya de kɔnɔ ayiwa ne ka kuma tɛ Suwadi Bamako de an bɛ to Suwadi Bamako kelen in kɔnɔ Amadu k'a bɛna fɔ min ye Faransi ka lasigidenso min ni o bɛ yan ko u kɛmɛ ka welekan bila Faransikaw ma koyi Faransi ambassade min sigilen bɛ Mali la yan ko u b'a ɲini Faransikaden fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ yan ko jamajɛyɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen k'u kana se yen nɔ dɛ sabu k'u sɔmina k'a fɔ ko Bamako bagabaliwale dɔ bɛ fɛ ka ta ka ɲɛsin Bamako ma ayiwa Bamanci jɛkuluw fɛ nin kunnafoniw u ye nin bɔ yɔrɔ min na u t'a ɲɛfɔ an ka faamu olu dɔrɔn tɛ maaw ye koyi u t'a fɔ an ye u k'a fɔ an ye an ka faamu ni b'olu dɔrɔn de la u k'a fɔ an ye Faransi u ka lasigidenso min bɛ Mali la yan ko Faransikaden fɛn fɛn bɛ Mali la yan k'u b'a ɲini u fɛ u kana se jamajɛrɛ yɔrɔw la sabu ko a bɛ n'a fɔ Bamako bagabagali wale belebeleba de u sɔmin b'a la k'a fɔ u bɛ sɔn ka ɲɛsin Bamako ma Ala k'an kisi Ala k'an n'a cɛ janya Ala k'an kisi k'an tan tolo min filɛ nin ye a yira k'a fɔ ko janto yɛrɛ la kosɛbɛ o kɔni kɔrɔcogo ka ɲi siga t'a la n'i y'a lajɛ ko Serge Daniel ale min ye kunnafonidila ye ale ka Twitter kan kunungo n k'a fɔ araba tɛmɛnen ale ye nin kuma sɛbɛn a ka Twitter sanfɛ kuma in a y'a sɔrɔ Faransi lasigidenso de fɛ ko Faransi den fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ yan bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la wa maa si yɛrɛ min bɛ Bamako yan o ka to i sigiyɔrɔ la si kana fɔ k'a fɔ k'i bɛ bɔ Bamako yan k'i bɛ taa dugu wɛrɛ la n'i y'a lajɛ tolo ko hali u kun ye nin communiqué kelen in kɛ san 2022 waati la novembre kalo tile 28 dɔ waati min na Zandigila Poste ani Kati kan Bamanciw taara bɛn o kan waati min na u ye nin communiqué kelen kɛ o waati a ko a bɛ sɛbɛntiya ni mun ye hakilila jiginna ko o dongo yɛrɛ i kɔrɔ sibiri tɛmɛnen mars kalo tile 4 ko CICR n'o ye comité international de la croix rouge o maa 2 ko olu jasora ka taa ni olu ye jamana kɔrɔ yan fan fɛ o bɛɛ de kɛmɛ k'u siran olu ye nanzara baarakɛlaw ye Suwadi Bamako de ye nin kuma fɔ kosɛbɛ n'an bɔra Suwadi Bamako kɔnɔ an b'a ɲɛsin Nouvelle Horizon ma kɛ ale y'a yira k'a fɔ ko min ye Tunisie jamana an b'a dɔn k'a fɔ o ye farafinw gɛn waati nin waati in na ko o jurudon ye juru sara ye min ye Jamil Bitar ye k'ale fana ye Tunisien minnu b'a ka jɛkulu kɔnɔ k'aw gɛn o tolo min bɛ tali kɛ jurudon ye juru sara ye i ye kuma min fɔ tiɲɛ don dɛ Tunisie jamana yɔrɔ ale ɲɛ tɛnɛ kɛn bɛ maa golo finmanw ye bi kosɛbɛ ko farafin maa golo finman minnu n'olu bɛ Tunisie jamana kɔnɔ ɲɔrɔkin kɛn bɛ ka kɛ olu ka bi n'u ma taa bi u ka so kɔnɔ u b'u bolofɛnw minɛ u la kosɛbɛ o n'a ɲɔgɔnna caman a kɛra sababu ye jamana caman de bɛ yen min bɛ ka i ka jamanadenw ka u sasa ka bɔ nin jamana in kɔnɔ misali bɛ ta Laginɛ ani Mali yɛrɛ kan kosɛbɛ k'olu y'u ka jamanaden fɛn fɛn bɛ yen n'i bɛ se ka bɔ jamana in kɔnɔ Mali yɛrɛ y'a daminɛ ka ban ko Laginɛ Conakry fana bɛ a baara la wa farafin jamana yɛrɛ caman bɛ ka nin baara de kɛ n'i y'a lajɛ kɔsa in na kuma min bɔra Tunisie jamana kuntigi da tolo ka farafinmaw maa minnu bɛ yen n'u golo finnen don k'u kɛmɛ ka Tunisie jamana nege bɔ olu yɛrɛ jamanatigiw la ka Tunisie jamana kɛ i b'a fɔ ko k'u dogo ka taa tunga la ka taa o kɛ i b'a fɔ ko a damana farafin jamana tolo k'u ka jamana ɲagami u bolo nin kuma min fɔra nin ye dɛ
Tunisie ka denw de ma a ɲɛɲini bilen kɔni u mana maa min ye sa min golo fini don aw bɛ bɛn o kan tolo Jamil Bitar yɔrɔ ale sɔrɔ bosoba an ka jamana kɔnɔ yan ko na kɛ Tunisie ka dɔ bɛ baara kɛ a ka cakɛda in kɔnɔna la yen o ye Tunisie ka den ye a ka directeur technique k'a y'o gɛn o de ye Jurudo Jurusara ye k'a y'a gɛn ka bɔ baara la Jamil Bitar ka kuma la a ko Tunisie ni Faransi yɛrɛ bɛɛ ye kelen foyi t'u bolo u b'a fɔ ko bɛ baga mɔgɔw ma k'a sɔrɔ foyi yɛrɛ t'u olu bolo n'i y'a mɛn bɛ maa gɛn o y'a sɔrɔ da b'i yɛrɛ bolo kɛ Jamil de ye nin kuma fɔ a ko n'i y'a lajɛ ko u bɛ ka baga malidenw ma ani farafinnaden minnu bɛ yen n'olu bɛ Tunisie jamana kɔnɔ Jamil Bitar ko ale taga nɔgɔya la koyi ale ka directeur technique min bɛ yan ale fana b'o bila ka bɔ baara la yanni a kana taa kɛ kɔlɔlɔ ye ale da la a tilala k'i kanto ko hali Tunisie ka pankuru cakɛda min bɛ yen n'o ye Tunis Air ye ko o yɛrɛ kan ka bali ka jigin Mali la yan sabu u bɛ ka min da malidenw kan u ka jamana kɔnɔ tolo ko o tɛ fɛn bɛnta ye Nouvelle Horizon ka kuma la halisa ko nin bɛɛ ma fɔ wa nka Tunisie jamana ɲɛmɔgɔ halisa u bɛ k'u yɛrɛ lafasa ko kuma min bɛ ka fɔ olu ma farafin jamanaw kɔnɔ k'a fɔ k'olu bɛ ka siya woloma kɛ walima k'olu bɛ ka maa bɔ maa na Tunisie jamana ɲɛmɔgɔw bɛ fɛ ka u yɛrɛ lafasa ko u y'a yira k'a fɔ ko hali n'i ye farafinna yɛrɛ sigi cogoya lajɛ k'a daminɛ Organisation de l'Union Africaine n'u kama OIA ka n'a bila Union Africaine na Tunisie ko olu yera o baara la ko cogo di k'olu bɛna farafinna jamanaden dɔw fisaya dɔw ye ko walima k'u bɛ dɔw gɛn ka b'u ka jamana kɔnɔna la Tunisie jamana ɲɛmɔgɔ n'u bɛ k'a lajɛ ka u yɛrɛ lafasa nin cogoya la tolo kuma in a tɛ se ka don maa tulo fɛ nin cogoya la dɛ min bɛ ka kɛ olu ka jamana kɔnɔ i ye ko de fɔ koyi maa tɛ se k'a faamuya soit de Bamako de nin kuma an b'a datugu ni Mali tribune ye ale y'a jira k'a fɔ ko Sirakɔrɔ k'a bɛna fɔ ko ɲɔgɔn faamuyabaliya dɔ donna greffier dɔ ni finitigi dɔw cɛ koyi tolo dugukoloko mankan de don Mali la dugukoloko mankan kɔni dugukolo ko ne t'a dɔn maaw yɛrɛ u bɛ ɲinɛ dugukolo k'u bɛ taa da dugukolo in kɔrɔ dɛ wa hali o para man jan o de bɛ n dabali ban i bɛ taa da yɔrɔ min o yɛrɛ para man jan ayiwa tolo Fasiri n'o ye Mali tribune ye a ko Mali finitigi ɲɛmɔgɔ 2 ani greffier dɔ ale fana ye sariya baarakɛla de ye ko dugukolo u bɛ ka kɛlɛ dugukolo dɔ nɔfɛ o bɛ min ye Sirakɔrɔ Mɛgɛtana ko greffier in bɛ baara kɛ Cour suprême yɛrɛ la ko ni dugukolo ko mankan in tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ dugukolo 2 ko so jɔyɔrɔw de don a yira k'a fɔ capitaine Samba Konate ani a baarakɛ ɲɔgɔn finitigi dɔ lieutenant colonel Soumana Kane a bɛɛ lajɛlen bɛ armée de l'air la u ni Sulemani Samake dɔ de bɛ ɲɔgɔn na ale ye greffier section administrative Cour suprême la ko a kuma cayalen bɛ bi kosɛbɛ lieutenant colonel Kane ani capitaine Konate ko sɛbɛn dɔ b'u bolo n'o kama lettre d'attribution u y'o sɔrɔ sous préfet de bolo n'o ye Kalabankoro sous préfet terrain fila in a bɛ Sirakɔrɔ Mɛgɛtana de terrain fila in tugulen bɛ ɲɔgɔn na o fana tugulen bɛ finitigi dɔ fana ka terrain na tolo bɔ kɛra mun kalama ko Sulemani Samake dɔ min ni ale ye greffier ye ko a na kɛ sɛbɛn kelen b'ale fana bolo n'o lettre d'attribution ye nin de bɛ yen o i b'a sɔrɔ dugukolo kelen maa saba sɛbɛn kelen de b'u bolo dugukolo kelen sɛbɛn 3 ale ta k'ale y'a ta sɔrɔ mɛkalo tile 29 tile 24 san 2019 tolo ale yɛrɛ ka min b'ale ka sɛbɛn kan k'o ye Jatula de Jatula ni Sirakɔrɔ ye kelen olu tɛ kelen tolo ko fara yɔrɔ de filɛ nin o de la lieutenant Sulemani Samake ale ka terrain min b'a bolo nin ye ani Samba Konate in tolo ko u kibaruyala mɛkalo dɔ tile 15 san 2019 u to taama dɔ yɛrɛ la koyi o y'a sɔrɔ u bɛ kalan dɔ la jamana kɔ kan k'a fɔ ko ayiwa ko maa dɔw nan bɛ aw ka dugukolo sanfɛ yan dɛ u bɛ ka so yɛrɛ jɔ ko greffier in yɛrɛ ko a ma taa so jɔ sufɛla yɛrɛ de la terrain kan sufɛ so jɔ k'a taara sokuru kelen jɔ terrain kan sufɛ ninnu kɔni welelen ninnu nana u nana sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la cɛ bɛ ka so jɔ u ka dugukolo sanfɛ olu fana ka sɔrɔ ka wele sa ka a cɛ ɲininka a ka papier fasugu jumɛnw ye tolo dala k'an ma se ka sɔrɔ a da yɔrɔ sariyatigilama kɔni ale ka girin ni finitigiw ye a ka sɔrɔ ka tolo ka ko ɲagami ɲɔgɔn na ka taa sɛbɛn bɛɛ lajɛlen ɲagami ɲɔgɔn na min ye finitigi 2 in ye olu kɔni y'a ye sa ayiwa nin ko filɛ
filɛ danga min na nin ye kosɛbɛ n'an ma wuli k'an jɔ ka sariya sɛgɛrɛ an ka dugukolo de bɔsitɔ filɛ nin an na nin o don olu fana ka sɔrɔ ka plainte kɛ sa plainte min ni u taara n'o ye cour suprême na a yɛrɛ bɛ baara kɛ yɔrɔ min na dɛ kosɛbɛ ka taa ni plainte ye yen nɔ ko maître Mamadu Namakɔrɔ Jalo kosɛbɛ ale ye huissier ye ko a na kɛ o de bɛ ka cɛ in dɛmɛ a ka nin ko in na ko in kɔni a bɛ sariya de ɲɛkɔrɔ hali sisan min ye finitigi fila in ye olu kɔni sigin bɛ de ka u ka dimi muɲu sa yanni u ka dugukolo ka segin u ma o don Mali Tribune tolo an b'a bila yan o don ni Ala sɔnna an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini inshallah sini fɛn tɛ ntɛnɛn ni Ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ntɛnɛn o don gafe kuraw mana bɔ k'o lakale kosɛbɛ an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn a k'an bɛn diɲɛ